e bɛ se ka tɔrɔsi ta k'i b'a fɛ ka jɔ nin micro in na i bɛ tɔrɔsi mɛnɛ ka jɔ micro la a bɛ jɔ micro la nka kɛrɛfɛ yɔrɔ tɔw bɛ lumière sɔrɔ awɔ o kumana sɔli ni i ye sɔli bila kunkolo la dɔrɔn ala yɛrɛ de bɛ sɔli k'a kan tɔ n yɛrɛ k'a k'a kan ala b'a fɔ sa i mago kan ka jɔ diɲɛ na fɛn o fɛn na sa usase ala b'o bɛɛ d'i ma i t'o ɲini tuguni o sɔli yɛrɛ bonya de bɛna n'o ye o de la n ko i m'a daminɛ na n ko sɔli ye nɛɛmɛ de wa kisi fana don usase maa min bɛ yen n'a bɛ sɔli kɛ sɔli dɔ bɛ yen ko asabiku lil khalqi nuruhu wa rahmatan lil alamina zuhuruhu u b'a fɔ ko kɔrɔbɔli ma ɲi tiɲɛ tɛ fɛn min tɛ kɔrɔbɔ a sanyɔrɔ la o dan ye marifa ye fɛn bɛɛ bɛ kɔrɔbɔ hali diinɛ in a kɛbaga wanaw donna na o y'a ye tiɲɛ de o sɔrɔla ka to a kan n'i ye sini fajiri seli salamu bilalen kɔfɛ kana kuma maa fa de i sigilen ka nin soli wurudi asabiku lil khalqi nuruhu wa rahmatan lil alamina zuhuruhu siɲɛ 200 dɔrɔn i k'i tɛgɛ ja ala ye k'a mun n'a ka di ye da sɔgɔ i da la i k'i da ye dɔ bɛ da kari ka don i ka k'i ka o don nasɔngɔ d'i ma minnu bɛ ɲinini yɔrɔ la ka fajiri seli ka nin wurudi ni patɔrɔn ko a b'i sara nin wari hakɛ in na ala yɛrɛ bɛ tila ka jɔ dɔw bila o b'i kanu o b'i sara wɛrɛ di na min ka bon ni dɔnni ye Allahu akbar o de kosɔn sɔli nafa a nafa ka bon kojugu a nafa ti ban fɔ la n y'o de fɔ kabi kuma daminɛ na an bɛ ka mini min fɔ a la dɔrɔn a bɛ komi an bɛ ka miseli de turu ba ji la dɔrɔn k'a lajɛ ji tɔ in bɛɛ de y'a nafa ye bon n'i ye sɔli ta ko ala ka jɔyɔrɔ dɔ d'i ma i ko sisan ala n bɛ sɔli kɛ ala kira kan pour que n ka nin wari sɔrɔ o y'i ŋaniya de ye nka e bɛ sɔli k'a kan ala yɛrɛ b'a k'i kan mɛlɛkɛw b'a k'i kan non seulement i ye min ɲini i b'o sɔrɔ i fana ti min ɲini hɛrɛ la ala b'o d'i ma sɔli kote bɛɛ ka ɲi usasi k'i to kira kan sɔli ka jugu tisi la kira kan sɔli a bɛ bana furakɛ kira kan sɔli fana yatrudul faqra a bɛ fandanya gwɛnde ala kira ko yɔrɔ dɔ la sallallahu alaihi wasallam man salla alayya 500 marratan fil yawmi nufiyat anhu al faqr kira koti ko ni mɔgɔ min ye sɔli kɛ ni muhamadu kan siɲɛ 500 tile kɔnɔ ko fandanya bɛ gwɛn ka bɔ i ka de o sɔli modèle ka ca sallallahu alaihi wasallam o b'a la sallallahu alaihi wasallam hali ni dan'o ma o bɛ allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ali muhammad wa sallim اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد وسلم وبالا اللهم صل على سيدنا محمد على قدره بك فيه وبالا اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به وبالا mana kira ko ni soli ke ale muhammadu ka shen keme duru kile kono I toro ka ko fandaya bi genga boy munun be no mago be u dondo do avion kono u dondo do mobile kono u yele to do jakarta o ka u bi sira banka kasaranye parce que on bi bol fem boli e bi minga e bo boli e bi klaka na tayinta boli min bi ko fe bo tafana boli be persele do ne bi yele ka boli fe ka allahumma salli ala rakibil buraqi o kra avion yo o kra mobile yo o kra moto yo o bi fere ka binde nga e nyana mabi bo akono kira yele la buraqo ka ala kira mabi allahumma salli ala rakibil buraqi iyele to boli fenka o donto akono nin kala doro ka do akono usay kasara mana bo fanwo fanfe ala be kisi ka boma